Mali ou rien. Mali e walma foyi an ka ba Mali ba e walma gonzan goro limana abela jele aw ni nyanduma kasoro nyinama ke les abonnés de la ville jegli limana ko je amar drame ka bo ni nga fori kulu bele jele ma dakuru nyekele alhamdulillah komi oba kalama chugumna ntato kanna ni do nyina aw fe alhamdulillah ay do ke do minana ni tara herela ni segina herela latige bulla komi akadi ala e chugumina ala abanko be akanya kote ala ya latige nyina an wada ni yoro ngela ala sonna ko ke andana o yoro ina aywa kanugo munu ya famu ani munu ma famu mbe fodi di obele jele ma wa munu yere bi ko take masanini ne ya faruma ala kama akira kama kasabu ke dobe kama numurta page kan ta privé la kan nini kan banini kan fanini do yen nyam wodinya alhamdulillah rabbil alamin ni bele jele kanu ko fo ni kanu ba dimini koro abi kuma fo amasini kuma mi ko fe abi nimisa na mbi do ke u bele jele ye munu ye ni ke munu ye encourager be do ko u bele jele ye ala ka anu bele jele sago ka anyi maliko do ni ala ka je sallallahu atna ke toroy ni jil amaduma mbu famu ya je comprends très bien bon nana depuis le lundi à 15h ni tumbe Côte d'Ivoire nga masonga ko ngabo kuma ka sabuke mundi ne ya famu de ngo adama de bele jile dusma ka sele no wati na exi na nana anda don balongo kuma na tuguni exi atna ni jatigu fitne wa ka sabuke ne jiliye ne ga tabolo de ninga jatigu fitne ni ninga udusu faka jatigu fitne ni ninga kuma fuye ubise ka kuma mun famu ko umma jigin chugumina oti nga la nyini bon vraiment kan wa chama mbora mun bi ka fo a jili amadou itara inana ima fu fanye kan ko la folo bon anemo nin aw bele jili kele mali balon ko la ka sabuke balon tan fe mundo anya kan ko en faso do pour que kuma kuntala kana janya automatiquement ne jili amadou nyimu jetemine anga balon tan na una nyimu jetemine anga cedun ka tabolo la anga cedun u yemun ke umaba mba fo umaba nga u deseradi. Voilà, donc ça veut dire ne ka jatemina na un match premier contre Tunisie. Tunisie a joué avec le Mali, système tabouret. Ala sonna ka Chebaya Dama au Konana par un penalty qui était marqué par Ibrahim Kone. Contre Gambie, pareil. Gambie a joué avec un système 5-4-2. Donc, ils ont joué 5-4-1. Bon, d'accord. Bela jeli ka famu chukudo. Na ne ko mu jetemine mi se kan dado komuna anga kedun ka tabulu la. An ga baji an yere ka bi ni ya jetemine anga bi famba abibo chamanche wali kele couloir la. Bi anga ni sin ballon na anga couloiru an bu don chugumina amu yeti. Ambu don chugumina amu yeti na anga nu jalaki ne bolo u manga jalaki mo jalaki mo mun don amangu jalaki akoni ko mun kera ama biama ayan toro ni yaye bibina Mali Guinée Équatoriale anga defati ayan toro ne ba bla minen fla kono Guinée Équatoriale toko o bi ka mo sege ka ko jamana dinindo jamana dinibi bibina équipe de nintino afrana munye tellement andara anga ceduna abba bere jilin kunna ko nyinan ko on bata donc ala nana kan nayi mabi tafo ala de bata ke donc ko puni amasega do on gatigala bonu do nga volontaire système qu'on a système comme on va kalama Mali a toujours joué 4-3-3 anga ni nyinan dola na antara dola munna ni sini anga milieu ne ga famu chokola milieu ou ma se ka sira soro ka don comme il se doit anga chamanchew ulle tun kan ga ballon ta ninka anga attaquant ka son dolana ala yake ama se ka ke kuma akadi an yi chugumina ni nano o wala milieu no ulu desara utulu tun kan ga fle ninga couleuru fana son dolana pour que couleuru fana se ka nen dolaya ninga ke ka anga attaquant son no iba Ibrahim Kone o fana ama se ka nyambolo kuma kana ya chugumina nga na kila ambise ka kuma nyefo ka soro amake dogoya mai ka soro amake dusuko kuma yi Musa Jenako on ba don chogo muna
kanina amo ayete ama Musa Jinefo ama ye oyochogo ina nga angana jigala Adama Traoré Malouda amba don chogo muna amma ye ni oyochogo la nin kanina halsa ale fana angana jigala ni ajide mine an ni kubu indara kubu intado amba nusudiya ke kasa adugujema nga ulu absebe utogola de pendant toute leur vie. Exemple, anga makorbo tara ndola munta ya wonu sanduji fobi jibida asanaka. Dimisenu nu masega munke o deserade. Na vraiment jatimino konnana do ya jira ko contre Guinée équatoriale ko ibisma atumanga bo. Donc ibisma atumanga bo. Non, o ya o ka famu tugodi c'est normal jamana ko do chacun libre de dire ce qu'il pense. Mais seulement akoy ngeke bonya kono akaya karama kodo. Akaya bonya kono akaya karama kono. O ne je Amadou Kalla nyini aya famia doni bon ni nano o bala contre Guinée équatoriale Adama Traoré nos amba doni donna muye fana amma ale fana ye o yechugo la an milieu en principe ulu to kan se ka essayer ka mo ka barazici ninga doni dola ye avec des systèmes malheureusement o yoro fana o manya an bolo wati dola do ba famia ko non entraîneur a ubisman labo atumanga bo oui o ye famu chugo ye Atene tu musaka ibismo ta kono na ya ta kono c'est normal na ta c'est normal maintenant que tu termines na ibismo o wati la atu segena na an ma yeti an supporter an ta famuté ibismo a joué 70 minutes 70 minutes il s'est donné à 100% da yere di kuma ka yere faga mais wati man ibismo bi na bo 70 minutes kono na o ya ibismo atumbi seka mogo empêcher atum mogo bousculer mais ka bolo so ka an mogo servi o wati la tum desero la aka fugara tede ni ko bi tiɲɛ a bi bɔ fan dɔ fɛ n'o tɛ ni y'a jateminɛ kabini Tunisie kana bɔ kana se Gambie ma kana se Mauritanie ma ci ni ka sɔnni kɛ Ibrahim Koné c'est quelqu'un a ka appelé balle c'est très très normal a ka appelé balle kaɲi kojugu fo ka tɛmɛ a dan kan mais a ma se ka yɛrɛ sɔrɔ comme il se doit Musa Jinefo an m'a ye Musa Jinefo amba don cogo min na ma yeti dɛ Adama Traoré Malouda o cogo kelen don Musa Dumbiya ale ka matchw la kamalen a b'i lama a b'i jeni yɔrɔ fin nka halisa Maliko don ni ballon tan ta ni ballon tan banna critique o ye anw ma diyagoya football c'est avant le match pendant le match après le match an bɛ après le match an b'o minɛ de kɔnɔ bi jatigiw caman bɔra a Jeli Amadu kabini bɔra kan na an ma fɛn mɛn fɔlɔ Jeli Amadu kabini bɔra kan na non n ye fɛn fɔ dɛ aw b'a fɛ Jeli Amadu ka mun fɔ a tɛna se k'o de fɔ Jeli Amadu de ka sigi nin joueur in man ɲi nin joueur pour que nin joueur la entraîneur man ɲi a ka deuxième man ɲi non Jeli Amadu tɛ se k'o kɛ o ne ye Jeli de ye n y'aw bɛɛ lajɛlen ka mara fɛn de ye n b'aw bɛɛ lajɛlen ka mara la mun ka di aw ye ne b'o de kɛ kuma caman fɔra n ka bɔ n ka analyse kɛ bon ne ka analyse n b'a kɛ ka da nin yɔrɔ in de la en tant que un griot jeli in kɔnɔ kama n ba nenina n fa nenina dɔw bɛ tila ka taa privé la tuguni a jeliba vraiment i ni ce ni baraji ala k'i sara k'i bolo bi don i kunna ka taa fɔ Cameroun ka taa Mali supporter vraiment ala k'i sara olu fana n b'u fo k'o waleɲuman dɔn ala k'u sara wa minnu fana ye n ba ni n fa neni fana wallahi n yafara aw bɛɛ lajɛlen ma ala kama a kira kama hakilina kelen don a tun ko an bɛɛ lajɛlen ye an ka coupe in ta mais ne tɛna se ka kuma ka tɛmɛ ka bɔ nin hukumu in kɔnɔ n tɛna se ka kuma ka bɔ nin hukumu in kɔnɔ ni n ko bɛ kuma ka tɛmɛ nin kan n bɛna taa fitinɛ wuli Mali ballon ko kɔnɔ o tɛ n ka laɲini ye bi bi in na an bɛ yɔrɔ min na c'est à dire an tɛ fitinɛ wuli waati la waati in na bɛɛ lajɛlen dusukun b'a kunkolo camancɛ la bi bi in na an bɛɛ lajɛlen dusukun b'an kunkolo camancɛ la n'an k'an bɛna kuma fɔ ka gɛlɛya ka tɛmɛ nin kan dɔrɔn an bɛna fitinɛ wuli or que en tant que un griot je suis censé d'appuyer les gens mais pas l'énerver encore de plus donc vraiment a ma ɲɛ n bolo a tɛ komi denmisɛnw n'u banna wali kelen ni ko wɛrɛ don ala sɔnna k'an garisɛgɛ da nin yɔrɔ de la ɲina an bɛ ala minɛ an b'o ta ten hamadi bɛ ko dɔ kɛ dugudenw na a bɛ maaw tɔɔrɔ a bɛ dugutigi fana tɔɔrɔ o tɛ wɛrɛ cɛ kun bɔ cɛbakɔrɔ n'a tun'i kan waati min na n'i kɔnna ka kuma i bɛ fɔbali fɔ cɛbakɔrɔ n'a tun'i kan waati min na n'i k'i b'a karaba i bɛ kɛbali kɛ minnu bɛ ka Jeli Amadu bana fa neni olu caman i bɛna sɔrɔ c'est à dire u diminen u kɔnna ka kuma wallahi ma jigin u la
nka u yɔrɔ bi na olu yɛrɛ bɛ ka maloya ka kuma Jeli Amadu fɛ ka sababu kɛ u b'a dɔn u ye mun f'a ye nka u bɛ min ni Ala de ni ɲɔgɔn cɛ. N b'a kuma fɔ diɲɛ jɔsi ye ni bi tɛ nka halisa k'a fɔ aw ɲɛna dɔrɔn tiɲɛ don n y'aw ka jeli ye nka vraiment n'an tun sera ka ɲɔgɔn masa ɲini n'an sera k'o bɔ kow la o bɛ diya n ye kosɛbɛ. Vraiment ɲɔgɔn masa ɲini an k'o bɔ kow la o bɛ diya n ye kosɛbɛ ka sababu kɛ ko mun don o cɛ man ɲi. Adamaden maa min ka baara ye maa wɛrɛ masa nini ye a ka ca Ala fɛ Ala b'i barika ban Ala kana an n'aw barika ban. Ladilikan don maa maa ye nini n yafara bɛɛ lajɛlen ma wa minnu fana u bɛ ka n soutenir vraiment n b'a bɛɛ lajɛlen fo k'a waleɲuman dɔn. Minnu kumana fɛ minnu ma kuma fɛ ka bɛɛ fo k'a waleɲuman dɔn mais n tɛna sɔn ko mun ma mɔgɔ wɛrɛ ka taa yɛlɛ réseaux sociaux kan k'a fɔ i bɛna joueurs ba nini i bɛna joueurs fa nini i bɛna joueurs lagosi aw bɛna kɛ k'a fɔ non c'est à dire ka kɔlɔlɔ don an ka balontan kɔnɔ non n tɛna jɛ n'o kelen ye dɛ n t'o tan di diɲɛ jɔsi ma. Ni mɔgɔ ye fɔbali fɔ kuma fɔra kuma bɛ se ka an ka balontan diviser kuma fɔra kuma bɛ se ka an ka dɔnnitacɛw k'u fari faga n tɛ jɛn n'a ye. Ka exemple kelen ta ka bɔ kuma na Musa Mariga kabi 2019 a taara a ma na tuguni ani entraîneur tɛ ɲɔgɔn na ani président fédération ani tɛ ɲɔgɔn na ani ministre sport ani o fana tɛ ɲɔgɔn na ani jɔn de bɛ ɲɔgɔn na ani an sporteurs de bɛ ɲɔgɔn na k'a sabu kɛ an y'a ba nini k'a fa nini en écrit et en vocal ka bɔ kɛ Musa Mariga a taara fo bi a y'i ban ka na d'accord bɛɛ bɛ k'a fɔ non kabini a taara a banna ka na Magasuba kabini Magasuba nana denmisɛnninw bɛɛ bɛ ka boli u bɛɛ bannen bɛ ka na jouer non Musa Mariga problème ye anw joueurs de ye. Mamadu Magasuba n m'a fɔ défaut t'a la dɛ n m'a fɔ n ko défaut t'a la dɛ nka nin ko ninnu dɔw tɛ ale nɔ ye nin ko ninnu dɔw tɛ ale nɔ ye nin ko ninnu bɔra yɔrɔ min na ni ko n bɛ taa ta ye ni ka nana ye a bɛ gɛlɛya dɛ jatigiw a y'a to an ka sabali an k'an jija an ka dɔ kɛ an ka cɛdenw ye halisa bon ni Jeli Amadu n bɛ se ka analyse kɛ ka dan yɔrɔ min na n bɛ se ka analyse ka dan yɔrɔ min na pour que ka kɔlɔlɔ éviter Mali balontan kɔnɔ o de ye nin ye. Ni n ko ma n t'a dɔn ka tɛmɛ nin kan n ye nkalon tigɛ n bɛ fɛn dɔn mun ka girin nin bɛɛ lajɛlen ye n bɛ fɛn dɔn a kɔnɔ mun ka jugu nin bɛɛ lajɛlen ye nka ne Jeli Amadu n tɛ n da mɔgɔw la ka sababu kɛ a tɛna kɛ Mali balontan ma hɛrɛ ye o de kama Jeli Amadu bɛ ka tan ta ka ban ka kuma. Jatigiw minnu kɔrɔtɔra ka Jeli Amadu kɔnɔ ko a bɔra kan na a ma foyi fɔ a ka bɔ an da la a donse a bɔse ayiwa aw bɛ sabali aw bɛ yafa ma Ala kama a kira kama n y'aw ka mara fɛn ye n'a ka di aw cogo min na n b'a kɛ ten de k'a fɔ aw ye wasalamu aleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuhu.